Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Voilà, beaucoup une vidéo d'amener, il m'a mes vidéos te kera sira la, bon donc il m'a maladie à continuer nina. En l'an kera sonama. En quoi Adam ne ni moué, il m'a bon vidéo nana c'est 5 minutes nous on a ma attegera. Mais seulement baga musique bi mundu kuma. Bon donc attegera ou la, bon donc on va continuer nina. En l'an kera sonama. Ok, bon donc comme il y a photo na la turu kuma de don ma jana nga don la turu baro kono folo anga foli be la turu karamago yi anga foli be la turu masaw yi ala kambulo flaba encore voilà bon donc comme baro dam ne daga ba mel la turu baro don la turu baro ka chan la turu kuma ka chan la turu kuma se ka ban fola mais bon comme ko dam ne da ni na déjà ma neni woni bana abdon baro we nale la turu fayda o fene be sira la ganale ala nalan kira sonama comme nya foto na fene ala ne mun ma fe ga nyiningali ke ala bo donc 600 et donc ça avait na commentaire là donc ça va nyiningalu sebe ka demande sebe nalan kira sonama ala donc amenu on blasira inshallah. Voilà, bon donc amna don an baro kono comme nya dam ne tugumna ala nkumara nseju kan nkumara adama kan bon donc bi mena kuma na mahamadu de kan no ni turabude ni do ba wule ko no maju. Ok, bon donc bon mahamadu re turabude nyumai ala fiende no mahamadu turabude kan kosobe turabu dalaw ba don turabu den qualité munu turabu dalaw ba don mamadou be se ka kumu ge turabu dalaw ba don mamadou be se ka kumu glan mamadou bo turabu den dumandum turabu den nyumanu bo la turu kono bo mamadou be nani sadi korota kuma ude ko nyafa yana mamadou be nani nisonja kuma o aya here kuma o abonya kuma o akungorota kuma mamadou bena no de turabu kono kulu kiwara o nyafa nyana mamadou turabu de nyumanu mamadou wa kuna funu kadi ala me comme turabu boro ka chambo donc tagale nyafe ala inshallah amna no famu kuma on bela de len kono sinon mamadou turabu de nyumanu mamadou kuna funu kadi mamadou korota kadi mamadou nisonja kadi mamadou soro kadi voilà donc ala ka forme tuko ni mandama donc nantem na mamadou yere kan bo donc mamadou yere ka so mamadou skileme so mu yere kono la turu kono